DMS TV filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni wagati na an minnu sigilen bɛ ka jabarani lajɛ an ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen ye aw kɛlen ka danaya ta ka da DMS TV ka kɛ kunnafoni soba ye cogoya min na o danaya kelen an b'o fana segin aw ma ka fɔ ɲɛna kuma bɛɛ lajɛlen na aw to DMS TV la aw tɛna fɔ a jigi kɔrɔ ni wagati na a bɛ na a ka émission mandi la n'o émission DMS School ye n'o ye DMS TV ka walanbulu ye an y'a fɔ ɲɛna dɔgɔkun an bɛ mɔgɔ wele ka na mɔgɔ tɛ ale ko fɔ mɔgɔ ye tuguni nin t'a siɲɛ fɔlɔ an ka plateau in sanfɛ kuma bɛɛ lajɛlen na an b'a wele ka na pour que aw ka se ka faamuyali sɔrɔ la cogoya min na n'ale tɔgɔ ye Aziz Traoré o wele kun ye jumɛn ye i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen an b'an yɛrɛ sɔrɔ kan min na n'o ye bamanankan ye pour que o bɛ se ka don ba la cogoya min na an bɛ se ka baaraw kɛ n'a ye cogoya min na hali ni an ka jamanatigiw yɛrɛ fana bɛ ka kuma na jamana kɔnɔden bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a la cogoya min na o de kama DMS TV ɲɛmaayaso fana y'a décidé ka wele bila Aziz ma dɔgɔkun an bɛ jamukan dɔ ta ou bien an bɛ baroda dɔ ta pour que aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogoya min na kuma caman an bɛ fɛn caman fɔ donc an b'a yira la k'a fɔ ne tɔgɔ Abubakar Sidiki Jara aw denkɛ n'a balimakɛ de don ka Aziz wele ka na plateau sanfɛ an ka jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a to aw sigiyɔrɔ la a kana ɲinɛ an ka bɔlɔlɔsiraw fana sanfɛ i n'a fɔ Facebook DMS TV ani YouTube DMS TV o kun bɛɛ lajɛlen pour que i mana kɛ diɲɛ fantan naani fɛn o fɛn na i ka se ka kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ anw sigikun ye pour que ka se k'o ɲuman ɲini ka di aw ma cogoya min na donc Aziz ɲuman sera plateau sanfɛ an bɛ kuma sama la a bɛ foli k'a la pour que an ka tɛmɛ babu yɛrɛ kan Aziz nula ba nula ama ba baasi tɛ yen kɔni baasi tɛ yen Traoré an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ayi Jara don ok an ye ɲɔgɔn sɔrɔ jamukan in kan tuguni donc sɔnni an ka taa yɔrɔ la ni folikan dɔ b'i bolo ka ɲɛsin an lajɛbagaw ma sɔnni an ka don babu yɛrɛ kɔnɔ o diyara n ye kosɛbɛ n bɛ DMS TV yɛrɛ ɲɛmɔgɔyaso fo ka an kanubagaw ni an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛn n'u ka waati cogoya ye an b'a ɲini jama fɛ u ka ja ninnu cari kosɛbɛ u ka partager mɔgɔw k'a faamu wa n'u y'an ka kumaw lamɛn u kana dan ko an y'a lamɛn tiɲɛ b'i fɛ an bɛɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ an k'a labaara pour que an bɛɛ bɛ se ka faamuyali kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na ka taa ok n y'a fɔ cogoya min na kuma daminɛ na n ko bi walanda bɛna boli i n'a fɔ français a bɛ kalan kun jumɛn kama donc i yɛrɛ n'i bɛ se ka walawalali minnu k'o la pour que an lajɛbagaw fana kan ka se k'o faamuya cogoya min na an bɛ se ka taa ni baro ye ok o ɲininkali diyara n ye ni an ka jamana filɛ sisan n y'a f'i ye n ka gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na o ye constitution de a bɛ yen sariya min na k'an ka kuma kɛ kan min lakodɔnnen don k'o ye français ye bon o ye jamana sariya la na français la ka jamana ka kɛ sa i n'a fɔ an yɛrɛ ka kuma kɛ an ka i n'a fɔ malidenw bɛ na jama ka kɛ to denmisɛnnin fitinin bɛ bange Mali la a ka kan mɛnlen français de ye quoi kuma in bɛ i n'a fɔ a b'o de yira parce que n'an ye an ka jamana ta ka san ka jamana wɛrɛw lama ye Fransi denmisɛnnin fanba bɛ kan min mɛn so o ye min mɛn carré kɔnɔ k'a sɔrɔ école tɛ o ye français Italie o y'olu ka kan ye Japon o y'u ta ye donc u bɛ taa école la olu bɛ t'u ka kan ye a sariyaw de kalan k'o dɔn dɔrɔn u bɛ kan mɛn ka ban quoi donc u b'u dege sɛbɛnni na ka ni kan sariya dɔrɔn ka u bɛ baaraw kalan ka taa i m'a ye u bɛ fɛnw bɛ k'u kun u ka faamuyali bɛ bonya o de la i b'a ye an ka jamana ninnu kɔnɔ an ka denmisɛnninw ka niveau ka dɔgɔ mɔgɔw b'a ɲini yɔrɔ jan ka taa sɔrɔ kalan bɛ kɛ denmisɛnninw kun kan min na denmisɛnninw t'o kan in de faamu misali la n'i ye fɛn 100 fɔ denmisɛnnin ɲɛna français la a tɛ français mɛn donc o 100 o 100 a bɛ 10 de faamu mais n'i y'a fɔ a ye bamanankan na 100 o 100 a bɛ 80 faamu donc dɔ farala niveau kama dɔ bɔra niveau la o de la i b'a ye an bɛ girin jamana fɛn fɛn nɔfɛ i n'a fɔ Russie Chine Japon France Allemagne Belgique Rwanda Algérie Maroc Tunisie Timor-Leste ninnu ni fɛn ninnu Inde ninnu u bɛɛ bɛ kalan daminɛ u ka kan na kun wɛrɛ t'a la ni fɛn leçon ɲɛfɔra 100 sigi la denmisɛnnin ka 80 faamu donc français in na sisan ka kalan daminɛ depuis duguma o ye ka anw formanté de a kalan kun y'o de mais an ka autorité yɛrɛ t'a dɔn k'a kun y'o de parce que olu formantélen don olu b'a kɔnɔ ka ban donc olu bɛ wari don mun de da fɛ population fanba fana bɛ se ka formanté cogo min na ka don tubabukan da fɛ walasa ni olu kumana tubabukan na population k'a faamu parce que a b'an ka autorité kunna k'o de ye i b'a yira ko jama kalamɔgɔ kalannen cayara ka taa sɔrɔ français kan mɛnna min bɛ Mali la 100 sigi la Chine 100 sigi la o français kan mɛnna tɛ yen o chinois ka mɛnna ka ca n'a kan bɛɛ lajɛlen mais Mali dun bɛ girin Chine nɔfɛ ko parce que k'u ka faamuyali ka bon donc o kɔrɔ an kan ka faamuya adamaden bɛ faamuyali sɔrɔ i ka kan de la n'o tɛ ni kan kalanni de don parce que fɛn kuma fila bɛ an k'olu danfara fɔ ɲɔgɔn ye ka kalan kɛ kan na ani ka kan kalan o tɛ kelen ye quoi ka kalan kɛ kan na ani ka kan kalan misali la sisan an bɛ ka kalan kɛ français la o bɛ i n'a fɔ français y'anw ka kan de ye quoi parce que an b'a kalan k'a la i m'a ye ni kan kalan de don an bɛ anglais kalan cogo min na o de ye ka anglais kan kalan mɔgɔw ka yɔrɔnin faamuya i b'a ye anglais la an b'o daminɛ depuis
classe wolonwula ani sɔgɔma ani wula i b'a ye an tɛ histoire k'a la géographie mathématique ninnu an t'olu k'a la ka caya donc i ka se dɔrɔn k'i hakilina fɔ anglais la k'i dege o la dɔrɔn walasa n'i bɔra o ye ka anglais kalan ye minnu bɛ japonais kalan ou bien chinois i b'a ye olu b'a kalanni daminɛ ka bɔ français la ka t'o la Mali la yan bon Faransi n'i bɛ fɛ ka chinois kalan i bɛ bɔ français la ka taa chinois la n'i bɛ fɛ ka anglais kalan i bɛ bɔ français la ka taa anglais la n'i bɛ fɛ ka kan o kan kalan i bɛ bɔ anglais français la ka t'o kan na donc Mali fana n'i bɛ fɛ ka kan o kan kalan jateminɛ i b'a ye i bɛ bɔ français de la ka t'o kan na donc o b'a yira i n'a fɔ maliyɛnw ye français de ye ka taa sɔrɔ yen yɔrɔ ye nkalon ye Faransi olu bɛ français mɛn so ka sɔrɔ école tɛ mais Mali la an tɛ français mɛn so ka sɔrɔ école tɛ ɲɛ bɛ danfara nin na bien an ka denmisɛnninw filɛ nin san u bɛ fɛn minnu dɔn so u bɛ t'u kalan o la tubabukan na a kun ye mun ye k'u kɛ k'u ka français mɛn joona walasa a ka kɛ diɲɛ mɔgɔ ɲɛna k'u ka kan de don quoi o de la u bɛ taa bɔgɔdaga kalan kun denmisɛnninw bɛɛ y'o kalan bɔgɔdaga den finima den finitan fali saga sɔni samara forokiya nɔngɔn n'o ye ku de ye ani kimirifuru u b'olu kalan kun sen dagala kɔnɔni ninnu dagalaw ani da ɲɛ tulo u b'olu o bɛɛ bɛ sira bɛrɛ kɔnɔ fini alikama olu mais n'i y'o fɔ denmisɛnnin ɲɛna a ka kan na leçon 5 si bɔra a ma donc fini bɛ sɛbɛn cogo di a bɛ dege olu sɛbɛn cogo de la donc fini bɛ yira a la a bɛ fini dɔn maintenant i b'a ye tagalen ɲɛfɛ a tigi bɛ mun de ye fini yɛrɛ bɛ sɛnɛ cogo di ɲɛ b'a la a tigi bɛ se ka sɛnɛ yɔrɔ kalan k'o kanu ka taa parce que a bɛ ka fɛn minnu kalan a b'u kɔrɔ dɔn k'a yira fana k'an bɛ ka dege kuma na anw filɛ nin ni ne kelen bɛ ka dumuni kɛ ne t'a fɔ abada ko aw bɛ ka dumuni kɛ ne b'a fɔ de ko n bɛ ka dumuni kɛ ni e de bɛ k'a dun ne b'a fɔ i bɛ dumuni kɛ a bɛ dumuni kɛ o tɛ ne ye o tɛ e ye anw b'a dun aw b'a dun u b'a dun ɲɛ b'a la o ye walew fɔcogo de ye anw ka kan na n'a bɛ fɔ ko ka conjugation kɛ donc français la u bɛ ka taa anw dege kuma de la sisan le verbe chanter ka dɔnkili da donc f'i ka se k'o fɔ tubabukan na je chante n bɛ dɔnkili da tu chantes i bɛ dɔnkili da ɲɛ b'a la donc anw ta de bɛ ka labin tuma bɛɛ k'anw formanter k'an don tubabuw ta da fɛ donc français kalan kun ye école la o de ye a b'anw formanter de o de la ni denmisɛnnin ko sisan ko a bɛ fɔ nin ma ko kaba a fa walima a ba b'a fɔ a tɛ fɔ ko kaba a bɛ fɔ de ko le maïs donc depuis yen e bɛ den latigɛ ka bɔ a yɛrɛ la k'a gulon waliko la donc a bɛ kɛ waliko kanubaga ye donc o wali mɔgɔ b'a minɛ k'a don a sagonada fɛ an bɛ sɔrɔ ka dimiw kɔrɔ k'u kɛra tubabujɔnw ye o de la i b'a ye mɔgɔ tɔw bɛ kalan kɛ k'u ka jamana jɔ cogo di parce que ni aw bɛɛ bɛ kuma kan kelen n'i ko k'e hakili ka bon gɛlɛyaw bɛ tunga e de la ni gɛlɛya de bɛ yen nin de bɛ yen donc e bɛ miiri o kan k'o dayɛlɛ o gɛlɛya bɛ bɔ e yɛrɛ kan a bɛ bɔ ninnu yɛrɛ kan mais n'aw ti kuma kan kelen mɔgɔ minnu bɛ walikanw kalan n'olu ka sɔrɔ bɛ gulon o la olu bɛ na u bɛ miiri u yɛrɛ dɔrɔn de ka yɛrɛma hɔrɔnya la u kelen ka indépendance n gulonnen tɛ mɔgɔ la n ka mobili ko sirilen tɛ mɔgɔ la n ka so ko sirilen tɛ mɔgɔ donc olu ti tɔ ta ye n'o tɛ n'i y'i miiri ka tɔ ta ye dɔrɔn i b'a ye français tɛ se ka jama ka ci ɲɛnabɔ Mali la n b'a misali fitinin d'i ma mɔgɔ fɛn fɛn ye tubabu kalan kɛ Mali la yan nɔ ani farafinna u tilan bɛɛ tigɛlen n'u ka taasira yɛrɛ la fɔlɔ o laban dɔ ye jumɛn ye examen min kɛra tile filanin na an y'a ye gɛlɛya donna jateminɛso dɔw kɔnɔna na jateminɛbaga dɔw minnu kan ka surveiller kɛ o tɛ yan olu bɔra ka n'u ka dusumakasi a kɛra cogo min na k'a ɲɛfɔ bamanankan na walasa jama k'a faamu ka taa sɔrɔ olu mɔgɔw yɛrɛ de bɛ denmisɛnninw kalan tubabukan na école la effectivement e b'o faamu cogo di parce que o yɛrɛ bolo ne y'a fɔ bamanankan na o faamu o jama caman b'i yɛrɛ sɔrɔ la hali minnu dalen t'u la u bɛ u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ u b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ mais n'u tun y'a fɔ français na i b'a caman bɛ ɲɔgɔn ɲininka u bɛ ka mun de fɔ olu dun ye mɔgɔw ye min ninnu bɛ ka denmisɛnninw kalan français la ɲɛ b'a la donc n'a sɔrɔ sisan anw bɛ fɛ ka français de kalan i n'a fɔ kan dɔrɔn don k'an ka ɲɔgɔn faamuya a kalanni man ka daminɛ première année la a man ka daminɛ troisième année la a kan ka daminɛ fo 7e ou bien 10e san 7 walima san 10 kalan a jateminɛ 9e na u bɛ taa kalan tɔgɔ la tɔgɔ san 9 kalan u bɛ taa f'i ye ko tɔgɔ ye sugu fila ye tɔgɔ jɛlen ani foroba tɔgɔ a lajɛ dɛ
tɔgɔ jɛlen ye tɔgɔ minnu bɛ da adamadenw na walima min bɛ da baganw na i n'a fɔ wulu dɔw tɔgɔ ye Eric ye dɔw tɔgɔ ye Médor ye adamaden dɔw tɔgɔ ye Mumin dɔw tɔgɔ ye Awa dɔw tɔgɔ ye Sitan dɔw tɔgɔ ye Mimi olu ye tɔgɔ jɛlenw ye maintenant n'i ko sisan ko muso e ye muso jɔn de yira ma muso si yira o n'i ko muso o ye foroba tɔgɔ ye n'i ko mobili o ye foroba tɔgɔ ye n'i ko cɛ o ye foroba tɔgɔ ye tɔgɔ sugu fila bannen filɛ a sugu sabanan bɛ se ka kɛ jumɛn ye tɔgɔ sogololenw n'a bɛ f'o ma ko les noms composés a bɛ n'a fɔ n'i ko arc-en-ciel ni san nana koliba min bɛ bɔ nin walima n'i ko sorasi muso parce que olu fana tɛ kelen sorasi muso ani sorasi muso o tɛ kelen sorasi muso o ye muso min bɛ sorasiya la sorasi muso o ye muso min bɛ sorasiya la sorasi muso o ye sorasi cɛ dɔ muso y'a ye o de la n'u ko grammaire t'an ka kan na ne dabali bɛ ban quoi sujet u b'o kalan kun ko sujet ye jumɛn ye walekɛlan o de la ni maa min ye sonyɛni kɛ ou bien ni maa min ye mɔgɔ faga n'a taara polisiw bolo walima kiiriko la u b'a fɔ ko où est le sujet o kɔrɔ ye wale kɛbaga ye jumɛn ye jɔn de ye wale in kɛ a tigi filɛ nin ye donc sujet tɛ dɔwɛrɛ ye wale kɛbaga a fɔ cogo di n ye n ka téléphone ta ala lajɛ dɛ n ye n ka téléphone ta jɔn de ye téléphone ta ne donc ne de ye wale kɛbaga ye tali min kɛla dɛ ne de y'o wale kɛ donc ne de ye sujet ye wale in ye jumɛn ye k'a ta c'est ça le verbe donc dafata ye jumɛn ye n ye fɛn min ta j'ai pris mon téléphone complément ye dafalan de min bɛ kuma dafa i n'a fɔ awa taara kalanso la awa o ye walekɛla ye min bɛ wale min ye tagali ale b'o kɛ o kɛ donc wale ye jumɛn ye ka taa a taara yɔrɔ jumɛn dafata donc dafalan ye kalanso ye ɲɛ b'a la non grammaire b'a kɔnɔ mais n'o bɔra yen dafalan minnu bɛ tali kɛ yɔrɔ kan complément circonstanciel de lié dafalan minnu bɛ tali kɛ waati kan complément circonstanciel de temps dafalan minnu bɛ tali kɛ kun kan nin ko in kɛ kun ye nin ye complément circonstanciel de cause dafalan minnu bɛ tali kɛ laɲini kan complément circonstanciel de but laɲini o de la but bɛ wele anglais la ko the goal maintenant ni ballon bɛ tan u b'a fɔ ko bi dora bi ye laɲini de kɔnɔ donc a ka laɲini ye k'a don cɛlu de kɔnɔ donc n'a dora a fɔ ko laɲini a la anglais b'a fɔ ko goal i ɲɛ b'a la bon nin bɛɛ bɛ an ka kan na conjugation kɔni a y'o yɛrɛ bɔ jumɛn de dɔ denmisɛnninw kun na ko wagati dɔnniya notion de temps tɛmɛlen sisan ani nata passé présent futur ni ko min kɛra ka ban o ye tɛmɛlen n'i bɛ ka ko min kɛ o ye sisan ta ye ni ko min bɛ ka na o future misali la sɔgɔmada in na ne ye buru dun o kɛra sɔgɔma ka ban o ye tɛmɛlen nin wagati in na an bɛ ka kuma téléphone de kan o ye an bɛ ka min kɛ ɔ don nata la n'ala ma basi kɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan siɲɛ wɛrɛ i m'a ye an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ donc o ye ko nata de ye i y'a ye ɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ an ka kan na n'i y'a ye an ka professeur baw n'an ka fɛnw yɛrɛ bɛ taa kalanw kɛ tubabu la français la mais u k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn in bɛɛ tɛ français la o n ko faransi dɔnnibaga dɔw de fana y'a yɛlɛma français la ka dɔnni in forobaya mais munna olu si ma ye k'u fana kan ka dɔnniya ninnu lana an ka kan na ka dɔnni in forobaya dɔ wɛrɛ tɛ parce que a fanba miirila indépendance personnelle de la ne gulonnen tɛ maa wɛrɛ la donc ne kɛra n yɛrɛ ma hɔrɔn ye o de la u b'a don denmisɛnninw kunna école la maître yɛrɛ b'o fɛn min kɛ o man ɲi u b'a fɔ ko n'a y'aw diya a ye na n'a y'aw diya aw kana na kalo jara kalo ma diya an b'an ka sara sɔrɔ a b'a k'aw yɛrɛ de donc yɛrɛko bɛ don i kunna depuis fitinin mais e tɛ intérêt général e t'o ye n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamu o de la i b'a ye n'an ka ɲɛmɔgɔ min kɛra président ye walima ministre tellement k'a bɛ miiri a yɛrɛ kun na f'a bɛ ɲina a kan ka baara min kɛ a bɛ ɲinɛ o kɔ olu ye filijugubaw de ye donc k'an to baara la ni nin français kelen ye n b'a fɔ n bɛ segin a kan a tɛ jate bilen ko i n'a fɔ kan dɔrɔn dɛ a bɛ jate de i n'a fɔ anw yɛrɛ de ye français ye o de la i b'a ye an ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni faransi ta ko kɛcogo de ye hali n'an y'an ka camancɛ fangaw sigi olu tɔgɔw lasurunya cogo n'o ye k'a abrégé tɛ k'a lasurunya olu lasurunya cogow bɛ ta ni olu ta misaliw de ye anw ka kiiriw bɛ tigɛ ni olu ka kiiri tacogow de ye donc mali kiirikalanaw a militaires a écoledenw a maîtres a bɛɛ lajɛlen bakurubaya la u ka laɲini ye fɔlɔ u ka se k'u hakilina fɔ tubabukan na k'a sɔrɔ baara kalan t'a la foyi t'a la fɔlɔ donc o bɛ i n'a fɔ an ka mɔgɔ kalannenw ani tubabula mɔgɔ min ma taa école la a n'o de ye kelen ye cogo di i b'an ka mɔgɔ kalannenw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan ka t'u bɛɛ bila CICB kɔnɔ o tɛ yan faransi mɔgɔ min ma ci ka taa école la
a bɛ n'i sigi CICB kɔnɔ an ka mɔgɔ kalanninw bɛ fɛn o fɛn fɔ kɛmɛ sigi la a b'a 90 bɛɛ kɔrɔ dɔn k'a sɔrɔ école tɛ, k'a sɔrɔ a ma taa école la a bɛ min fɔ a b'a kɔrɔ dɔn ale ka kan de don donc olu ka mɔgɔ kalanbali o n'anw ka mɔgɔ kalanni de ye kelen ye aw bɛ kun o tigilamɔgɔ la cogo di? a ka gɛlɛn donc fili de don o de la tubabu jamana dɔw ni arabu jamana dɔw yɛrɛ y'a ye nin ko in ninnu ti laban ko ye labantaw tɛ donc an ka walita in an k'o dɔn ko nin ye walita ye an n'a dɔnni ka kan dɔɔni tiɲɛ don mais an ka an yɛrɛ ta bila ɲɛma o de la mɔgɔ caman y'a ye n tun bɛ ka fɛn dɔ kɛ n kumana anglais la ko e b'a fɔ k'an k'an ka kan ta mais e bɛ ka kuma dɛ mɔgɔ m'a faamu an ma maa si bali k'i kana walikan kalan depuis n bɛ sigi an si n y'a fɔ n ko mɔgɔ kana walikan kalan walikan kalan yɛrɛ ka ɲi mais ka jamanaden bɛɛ lajɛlen jagoya ni aw ma nin kan kelen in kalan e tɛ don da la o de ka jamanadenw don jɔnya la o de ka an formanter e mais tellement k'an ka mɔgɔw mɛnna ni kalan ninnu na ni k'u ma k'an bɛ se ka k'an yɛrɛ ye u ti da la hali n'u y'a laminɛ ni ye u hakili la hakilina lujura bɛ yen u da ka bɔ a la ɲɛ b'a la donc français matière n'an bɛ kalan k'a la sa o dɔrɔn de bɛ to yen matière in dɔrɔn grammaire le français o dɔrɔn de bɛ to yen ni coefficient de don o dɔrɔn de bɛ to yen quoi a ka dɔn langue vivante i n'a fɔ anglais i n'a fɔ allemand mais munna an tɛ biologie kɛ anglais la 7e na a bɛ kɛ français la a bɛ kɛ français la histoire bɛ kɛ français la géographie bɛ kɛ français la fɛn bɛɛ bɛ kɛ français la maître bɛ kuma n'aw ye français la aw bɛ maître jaabi français la mais munna o bɛɛ la aw bɛ tila ka matière dɔ kalan min tɔgɔ ye tuguni ko le français o matière kalankun o fana bɛ yen i y'a ye aw bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ français la aw bɛ ka tila tuguni ka français yɛrɛ fana matière yɛrɛ gɛrɛgɛrɛ fana kalan donc o kɔrɔ ye mɔgɔ minnu tɛ kan min mɛn e bɛ k'olu kalan o kan na i man kan tɛ k'u ka walanda tɔw f'u ɲɛna o kan in na bilen parce que u t'o maîtriser fɔlɔ o n'i y'a mɛn français matière kalan o kɔrɔ an tɛ français maîtriser fɔlɔ de donc o la histoire ni bio kan ka kan kun n'an bɛna firifirini kalan kaman fila b'a la turunin b'a la olu fɔ an y'an ka kan na maintenant ni français R sera an bɛ don a bɛ taa fɔ an ye bɔ bi walanda bɛna tali kɛ mankutulanw de kan n'a bɛ fɔ o ma tubabukan na adjectif qualificatif misali la sisan ni ne ko ko Abouakar jɛman Abouakar o ye tɔgɔ ye jɛman o ye tɔgɔ ye nka n'i ko Abouakar jɛman bɛ kunnafoni dɔ de fara Abouakar kan min bɛ e danfara ka bɔ Abouakar tɔw la adjectif qualificatif y'o de ye c'est comme a bɛ information supplémentaire de fara ɲɔgɔn kan c'est ça un adjectif qualificatif effectivement i y'a ye misali la sisan n'i ko ko muso jɛman muso jan muso suruma i m'a ye so kolilen une case ronde une case ça c'est un nom ronde aussi est un nom mais n'i ye ronde do case la a bɛ kunnafoni de d'i ma k'a dɔn ko a ka case in seleke dakɛɲɛlenw t'a la nka kolilen de don ni e y'o fɔ denmisɛnnin ɲɛna sisan ko donc misali la n'i ko sisan ko sɛ belebeleba sɛ belebeleba donc belebeleba ye mankutulan de ye min bɛ sɛ ye mankutu o de la an ka kanw na u b'a fɔ ko kana mankutu jugu fɔ a kan o kɔrɔ ye kana qualification kolon d'a ma quoi o mana bɔ yen walima ni a taara ɲɛfɛ i b'a fɔ ye bi walanda bɛ tali kɛ fɛnkɛ de kan mankutula minnu bɛ taaya yira adjectif possessif min b'a yira ko e ta don ne ta e ta ale ta anw ta u ta olu ta mais olu fɛn de don bon n'i ye nin ɲɛfɔ denmisɛnnin na ka kan na c'est comme ni denmisɛnnin bɛ ka grammaire kalan ka bɔ a yɛrɛ ka kan na sisan ka taa français la i b'a ka ma bɔ parce que a bɛ bɔ min na a b'o maîtriser par exemple e k'a fɔ français sisan ko pour que a ka arabu kalan f'a ka anglais kalan fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa arabu kalan a ka gɛlɛn parce que n'a ma se ka anglais maîtriser arabu maîtriser bɛ gɛlɛya a bɛ n'a fɔ ni e gulonnen don ne la ni ne bɔra ka bi e bɛ kɛ cogo di ne fana bɛ bin e fana bɛ bin wala tɛ ne don e bɛ sinsin tabali min kan ni tabali kolo ma gɛlɛya e fana bɛ sinsin min kɛ e kolo tɛ gɛlɛya parce que ni tabali karila dɔrɔn e fana bɛ jigin effectivement ko in bɛ ten de donc e k'anw ta lajɛ an bɛ bɔ bamanankan na an b'o de dɔn donc an kan ka français kalan ka bɔ bamanankan na ka français de kalan ten k'a kɛ i n'a fɔ matière dɔrɔn i n'a fɔ an ni sɔgɔma 7e na aw bɛ dege o la an ni sɔgɔma bɛ wele n'i taara faransi yanni i k'a fɔ an ni sɔgɔma o t'o mɛn i b'a fɔ de bonjour ani tile voilà ani wula bonsoir i ka kɛnɛya comment allez-vous nga kɛnɛ ala barika la je vais bien par la grâce de Dieu et i bɛ taa min où allez-vous bon n bɔra sugu la je viens du marché ne tɔgɔ ye Aziz ye je m'appelle Aziz a kan ka kalan ten o de ye français kɛtɔ ye matière o de y'a kɛtɔla ye kan dɔrɔn ye ɲɔgɔn faamuya la matière mais k'a to an ka administration bɛɛ b'a la o kɔrɔ ye anw yɛrɛ ye français de ye bon mun de ka jugu
fatɔ k'a dɔn ko ale yɛrɛ ye fatɔ ye o y'a ka fa kɛnɛya waati selen donc ni jɔn fatɔ yɛrɛ t'a dɔn k'ale ye fatɔ ye ayi fatɔ t'a dɔn k'ale ye fatɔ ye dɛ fatɔ t'o dɔn ouais fatɔ t'a dɔn o de la fatɔ dɔ ko diɲɛ ɲɛɲinikɛlaba dɔ ma ko aw b'a fɔ ko an ye fatɔ ye ko mais ko aw ka diɲɛ lajɛ aw bɛ ɲɔgɔn juguya aw bɛ pɔsɔni kɛ ɲɔgɔn kɔnɔ aw bɛ ɲɔgɔn ka fɛnw suɲɛ aw bɛ aw ɲɛmada ɲɔgɔn na mais k'anw filɛ nin ye k'o tɛ yen o ko jɔn bɛ n'ale juguya ka to ni lahala la mɔgɔ si mais donc ni y'anw ta lajɛ donc o kɔrɔ ye ni koloni fana y'a dɔn don min na k'ale ye koloni ye o don a bɛ décoloniser ni jɔn y'a dɔn don min na ko ne ye jɔn ye eh non a b'a bɔ yɔrɔ ɲini mais a t'an ka mɔgɔ ninnu de kunna k'an ye jɔn ye quoi fo ni jɔnya wale kɛra an na waati min na an bɛ sɔrɔ k'a ye o ti dɔ wɛrɛ ye an ti ko kunbɛn parce que maa minnu ti kalan kɛ u ka kan na u ka dɔnniya sɔrɔli ka suma fo ka faamuyali caman dɔn k'u ɲɛsin kow ma ko minnu ma ɲɛdɔn donc ko minnu ma ɲɛdɔn olu ɲɛdɔntɔla de ye recherche ye olu de ye kalan yɛrɛ ye ɔ mais anw tɛ se o ma i b'a ye an ka kalan bɛɛ bɛ gulo ni tubabu y'a dan yɔrɔ min na misali ni tubabu y'a dan 100 an bɛ taa u bɛ 50 de yira anw na ni tubabu yɛrɛ sera 100 la wagati min na u bɛ 100 yira anw na n'u taara 300 la u bɛ 200 yira an na toujours u bɛ kɛ anw ɲɛ de donc an kan k'o sira de bila k'an fara ka b'u ta in kan k'an ta o de ka teli an b'o de maîtriser an b'o de sira surun dɔn wa an b'a f'i ye k'an ka nin kanko kuma in tiɲɛ don tiɲɛ dɔw bɛ adamadenw bɛ ban ma mais tiɲɛ don o Mali marabagaw tɛ yen sisan ko ni min kumana k'a ti kuma bamanankan na mais an bɛ min ɲini u fɛ kosɛbɛ an bɛ min ɲini an lamɛnbagaw fana fɛ u ka ja ninnu cari f'a ka lase sariya sɛbɛbagaw ni président ninnu ma u k'a lajɛ sa tɔ u ka taa kan in sɛbɛn constitution na ka taa sɛbɛn papier kan dɔrɔn a banna maliyɛnw ka laɲini sabati la. mais Aziz dɔw fana ko n'i taara an ka baarakɛyɔrɔbaw la i n'a fɔ Orange ni banki cɛ ko n'i tɛ bamanankan français mɛn k'a ka gɛlɛn ma parce que dɔw yɛrɛ ko ale delila ka taa Orange dɔ la ale bɛ ka taa ɲininkali kɛ ale kumana fɔlɔ min fɛ o b'ale ka taa filanan fɛ filanan fana k'ale ka taa sabanan fɛ ale yɛrɛ b'a dɔn o bɛ ka fɔ nin ka taa filanan fɛ sabanan fɛ si bolo de bɛ k'a jira mais o bɛ ka min fɔ ale t'a mɛn f'ale taara se dɔ de ma cɛ dɔ ma a n'olu de se ka kuma ale sera k'a ka min b'a kɔnɔ ale sera k'a fɔ bamanankan na mais k'a digira ale la a don trop ale jɔra a yɛrɛ la quoi parce que ale tɛ français mɛn. voilà n'i y'o wale in lajɛ fɔlɔ o tun bɛ yen kosɛbɛ parce que a tun bɛ farafin caman kunna n'i bɛ se ka tubabukan yɛrɛ de sɔgɔ bɛɛ parce que a lajɛ dɛ tubabu tile kelen ma farafin minɛ adamaden ye awɔ arabu tile kelen o ma farafin fana minɛ adamaden ye a bɛ i n'a fɔ cogoya kelen min na arabu fana ma tubabu minɛ adamaden ye awɔ mais arabu bɛ siran tubabu ɲɛ dɔ wɛrɛ tɛ parce que tubabu ye baara min kɛ o ka bon n'o tɛ n'o tɛ u t'u jate o tɛ yan ɔhɔn ni tubabu ma farafin jate adamaden ye ɔ maa min y'i sen da tubabu sendanɔ la est-ce que o fana na a farafin ɲɔgɔn jate adamaden ye ko in y'o de ye o de la ni i taara n'i kumana bamanankan na i ɲɔgɔn farafin ɲɔgɔn min bɛ yen ou bien i ɲɔgɔn mɔgɔ min bɛ farafin na a kɛra a fari jɛlen dɔ b'a fari finen n'o ye tubabu ko kanu o tɛ e jate adamaden ye parce que ale bɛ maa minnu ka sira kan o mɔgɔ tɛ e la. o de la ko n'i bɛ mɔgɔ ka kan kalan i b'a tigi ka tabiya kalan donc n'a ka tabiya la n'a kɛlen don ka fɛn fɛn kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye e fana b'o kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye o de la i b'a jateminɛ hali mɔgɔ minnu bɛ kalan kɛ arabu la n'u bɛ taa fɔlɔ n'u bɛ arabu ka kan de kalan fɔlɔ kan grammaire u b'o de ɲini fɔlɔ k'o dɔn ka sɔrɔ k'a dɔn ne bɛ fɛ ka caméra de kalan arabukan na ka sɔrɔ ka taa n'o ye ɲɛ b'a la bon i b'a ye hali u bɛ arabu ka fini doncogo bɛɛ ta. donc ni arabu ko fɛn min ma ɲi misali la an bɛ fini don k'an fari bɛɛ datugu n k'an bɛ kun de fɔ a la k'an lebu datugu n k'an bɛ kun de fɔ a la mais an tɛ yɔrɔ dɔw fana datugu an bɛ kun de fɔ o la olu fana bɛ yɔrɔ minnu datugu n'u ka tabiya ye n'o tigilamɔgɔ fana y'o kalan o fana b'o yɔrɔ ninnu de datugu parce que u ka ko yecogo adamaden ka ko yecogo dɛ o de y'i ka kan ye parce que sisan ni e m'a ye nɛgɛso nalen yan nɛgɛso a tɔgɔ dara mun na ko nɛgɛso an y'a ye mɔgɔw tun bɛ yɛlɛ so de sanfɛ ɔ nin fɛn min nalen filɛ n'i y'a ye i b'a fɔ ko so minɛyɔrɔw b'a la mais nɛgɛ don donc ko nɛgɛsolama nɛgɛso a nana ten de bon diɲɛ mɔgɔ bɛɛ fana bɛ fɛn tɔgɔ da a yecogo kelen walima a baara kɛcogo ou bien a tɔgɔ ye min ye walimɔgɔ fɛ yen o misali dɔ ye jumɛn ye tubabu ko ko VTT vélo tout terrain vélo n'i y'o kɔrɔ ta ka taa n'a ye o bɛ taa n'i ye fo velocity la velocity en anglais teliya de y'a ye VTT kɔrɔ dɔ ye vélo tout terrain donc
anana fait ayaye ani so de bolo donc anga nege so yi o ya onta no te ni tara Angleterre ba ko bicycle o ko remwe c'est un fla c'est ce que jume c'est nous kolilelo voilà kolini fla abena fo ni lunette star lunette français la ko lunette oh no ta tali no kalo de fa kalo fitini ma ko lune donc lunette kalo fitini donc kalo fitini fla yeah lunette fana bora kalo de la quoi abnana lune de fait abena fo lundi nana chogom na lundi fana nana mais ça leve bobana ngana lunette ouais mais lunette otenye do ba fo ko nyela do ba woleti donc mais ni ato lunette la galata la ni ko lunette mo so la non abena fo abe français la lunette mais français te mo fana to ore gundo do kanuna quoi ibe fen abena fo salam be arabukana chogomna salam alaikum donc salam be arabukana mais salam te arabukan o fana ta arabukan oui hébreu abena fo le satan français la ma fo le satan le satan te français o ngo satan est hébreu de akore mais adversaire yikele ge ngon satan est croix de ko adversaire donc François mo fallait o lu mais comment to lu donc quoi avec un wono ko nango kanga baraka nanga kan anja wale no de binishini dron ka fin be traduit amako bateau là ima ko montre ala yegen montre ka ira abe mo ira wakati montre montrer le verbe montrer ouais c'est vrai or la na ya ira e ba laje lajel be wolo to di anglais là to watch or la anglais be wolo ko watch o de lajelia non lajeli ni montre dron mo ba be ba laje mais ali cravate be français là mais français te kurwatu de ka fenglanendo yaay veste français mais français au mot traduit donc en français calanto be calan sans chercher à comprendre à quand on couf donc français au kan ya sigi habitant anti-séquent tata moni somna kanko la ha yere ba yimeni yere ka bisna don ki ibe je quoi jamana fen me wal kanka nu yere ka kanta ba a jamana we je yew bu nyeshin barama o ba e olu kan ga héritage genga mine donc an kanko yoro nunu de don an ka kanuna ko wali kambe ka kono o jagwa e mobili mo ni mo te nyogo nyini ngo la blé ama fo Toyota te français Toyota est japonais ka kani Mitsubishi japonais kanedo Mercedes oui allemand ka kan mais olu fallait punter na fato olu fallait na ouais donc tagale nyefe de ou be boy killing misalla ou ye réseaux sociaux boy kono ke bololo ouais ya mais esa en nyogon bugo afale na non ou ye teleta ka ke jabarani soy an nyogon soso la abi taga tende donc o togo da chogo nunu de be misala sani yiri lilita françois ba fuma ko racine ouais oh yiri lili be abi fa ma ba fo chengele ko lili manglo ba fuma ko route nyabala oui abe ben femi ma olu fe amba woleti en fait bon iba doga baraka chogo laje ku togo da ina fo doga nya folla kata ntogo be da chogo mina na be bole amo abe togo mi kata donc ya dala kata ni ya le togo da kada aka baraka chogo kan ya bala o togo da chogo nunu debe a togo e miye nunu fe aba dala mine ina fo homme en France ni homme laje o misale mi en fe ben chedima yaay o togo da chogo folo be flana aba tigi ka bara aba ka bara ke chogo laje ka auta to da lai ina fo kata ni voilà olu to da to de donc olu te gele ay ali grammaire mi be na makala grammaire anana kuma de mi fa fo ma ko gama ngo we la te nga fendi grammaire kuma den kalande ka kuma den kalan ka don ni koro ni de koro ni maintenant conjugation be na fo kan gere ka don ni na fo chugo nyumaye ni na seben chugo nyumaye donc il y a une grammaire leçon badé ne nyefo na nota ka banka sura la ma r fla soro bon ni le be ka kalanku ouais nyaba la kankala ni kateli donc mo ga fin do don français akanga kala ina fo matière de ina fo anglais russe allemand chinois mais ka be jago ka kala o ye ka informanté de akunyo de alni asimito do ne bo fa akunyo de ouais or la nga nyemo formanté le no ka ba we kuma to ka bukana ati se ka du kuna ere kam se ka bla parce que informanté la khaba ouais bon mo formanté le 100 bidru ni 100 binan ngono ki bina ati formanté le mbo
a bɛ cɛsiri ko fɔ kosɛbɛ o de la n ko n kan ka kɛlɛ la an tɛ dɛsɛ sabula o bɛ kan in mɛn ka ban tɔ tora dɔrɔn ka to ka lamɛnni kɛ dɔɔni dɔrɔn u k'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min fɛ o dɔrɔn de don ɲɔgɔn dɔgɔya tɛ yɛrɛ. ok merci Azizi donc an bɛ se ka fɔ an lajɛbagaw ma nin wagati in na an b'a fɔ ko halisa Azizi yɛrɛ ka kuma don a ye jɛn cari pour que a ka se ɲɛmɔgɔw fana ma pour que an bɛ se ka baara kɛ n'a m'a dɔn an minnu bɛ ka layɛ nin wagati in na a ye faamuyali caman sɔrɔ la a ye walawalali kɛ conjugaison na n'an b'o fɔ cogoya min na nanzarakan na ani grammaire la ala minnu bɛ ka layɛ nin wagati in na an b'a dɔn a fana ye faamuyali sɔrɔ la Azizi bi walanda an bɛ o ɲɔngiri nin yɔrɔ in na yan sɔnni don wɛrɛ cɛ donc ni foli min fana b'i bolo ka fara nin yɔrɔnin kan don n'a nataw la n'u bɛ se k'o fana bila commentaire la an bɛ kuma o fana kan tuguni. o bɛ bɛn n'u ma yɔrɔ min faamuya an ye walanda saba minnu kɛ fo sisan u ka a fɛn o bila segili hakilina u ka bila hakilinaw la an bɛ kuma a kan voilà donc taalen ɲɛfɛ an bɛna don a kɔnɔ ka sɛbɛnna ye conjugation ninnu ni fɛn grammaire ninnu sɛbɛn hali an bɛ bɔ bamanankan na ka taa angilɛ la cogo min na an bɛna olu bɛɛ ɲɛfɔ a la i b'a ye mɔgɔw b'a faamu quoi parce que mɔgɔw mago bɛ hakili de ka dayɛlɛ voilà donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo u ka timinandiya la k'an lamɛn n'u ye fɛn fɛn jateminɛ an ka kumaw la k'a bila commentaire la an bɛna o ma. ok n'ala sɔnna ok k'a fɔ ko nin wagati in na kun b'a ka émission mandi la n'o ye dɛmɛ school ye n'an b'a fɔ dɛmɛ si ka walanbulu dɔgɔkun dɔgɔkun a bɛ ne ni Azizi sɔrɔ o sanfɛ pour que ka se ka walawalali k'o la cogoya min na a bɛ se ka faamuyali kɛ an ka kan na n'o bamanankan ye cogoya min na m'a dɔn a kana ɲinɛ fana an ka bɔlɔlɔsiraw fana sanfɛ a bɛ sɔrɔ sanfɛ i n'a fɔ Facebook Dɛmɛ TV ani YouTube Dɛmɛ TV o kun ye n y'a fɔ cogoya min na pour que aw fana bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ k'a to diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen o cogoya la k'a fɔ baara in bɛɛ lajɛlen kun kɔlɔsilen don an ka ɲɛmayaso fɛ n'o Dirisa Jalo ka wagati suma ka d'a ma Lazini Sisoko ka baara in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan caméra kɔfɛ ani réalisation na o Saka Traoré ne b'a fɔ ala k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ Dɛmɛ TV sanfɛ.